Nɛgɛ kaɲɛ 7 sanga 16 o sera renouveau kumaso kɔnɔ yan nɔ foli ni waleɲuman dɔn ko bila ka taa di anw lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen don anw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko bɛɛ k'i bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira tɛnɛn juin kalo tile 28 renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan o la anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ o fo sabula u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan anw yɛrɛ bɛ kumaso kɔnɔ ka ban sɔni an bɛna don aw ka kunnafoniyaw kɔnɔna na ko baroja ye baro ɲɔgɔntigiya ni baro kɛ ɲɔgɔn Amadu El Kunare ale ye kumaso la sɔrɔ ka ban honorable ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tomota somɔgɔw bɛ alhamdulillah weekend ɲuman tɛmɛna an bɛ Ala fo k'a barikada an ye nin jɔkulu labanw kɛ kibaruya ɲini na Mali fan na fɛn o fɛn ɲaamilen bɛ k'a lɛgɛsɛ ɲini k'a di ma o de kama an bɛ taa ɲɔsɔnbugu bi sɔgɔmada in na dugukolo ko kuma dɔ bɛ o belebelebaw bɛna lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ɲɔsɔnbugu o bɛ fan jumɛn fɛ Kolokani fɛ ale bɛ Kolokani yɛrɛmarakafo fɛ sous préfecture arrondissement do min ni Kati du kɔnɔna cɛ bɛ taa kilo 50 la Kolokani gidɔrɔn kan baasi tɛ minnu bɛ yaala olu bɛ dugu faama minnu m'u nɔ la an bɛ kibaruya lase olu ma o t'a ko la baasi ye bi ye tɛnɛ ye dɔgɔkun daminɛ ye bi ye anw tɛ kɛlɛ kɛ an ka kuma man cɛ o b'a to an bɛ don kunnafoniyaw kɔnɔna la sɔni aw ni Amadu bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi tɛnɛn juin kalo tile 28 renouveau sɔgɔmada kunnafoni o bɛna tali kɛ nin na fɛn min kɔni ye anw ka finitigilakaw ye kumamisɛnnin cayalen don u kunkanko kunnafoniyaw la misaliya suru ye min ye a tɛ kalo kelen bɔ anw ka finitigilakaw kunkanko kunnafoniya dɔ o bɛ folofololen bɔlɔlɔw sanfɛla la o la an bɛ se ka mun de faamuya nin ko in kan ani fɛnɛ an ka finitigilakaw kunkanko kibaruya o ka folofolo bɛɛ da ka tantɔ o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye anw ni Isa Kabasidi bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ ale bɛna ka na o kunnafoniyaw ka o di an ma min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali ɲuman sɔrɔ sɔgɔmada in na anw bɛ taga Dinakuru an bɛna wele bila Dinakuru ka den dɔ ma a ka se ka kuma an ye u ka marabolo lahalaya kan o kɔfɛ Amadu El Kunare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo siraba kunnafoni bɛ ale bolo Hawa Daɲogo fɛn min kɔni kɛnɛya kunnafoni ye o bɛ ale bolo Alexis Kalambiri ma sɔn fɛn min ma o bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la jɛmukan in kɔnɔna na sisan an bɛ don kunnafoni kɔnɔna la ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye wagati ale bolo da cogo ni an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛ na da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni Gawo y'i bɔ a la ka taa se Kidal ma ani Menaka ni marabolo saba kɔnɔna la olu ka kabakolo bɛna jɛya olu fɛ yen nɔ fɛn min ye samiyafɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min a fanga tɛna bonya kosɛbɛ fo ni an ka kɔrɔnfɛ marabolo fila y'i bɔ a la o bɛ Tawudeni ani Kidal ko fɔ o marabolo fila kɔnɔna la fɛn min kɔni tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci yen nɔ fiɲɛ min yɛrɛ ni a fanga tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbilo bɛna kɛ Mali kɔrɔnfɛ marabolo la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don olu ka yɔrɔjan filɛli la o la bi tile kɔnɔna na sanko bolodalen don marabolo minnu kɔnɔ bi tilegan in na walima sufɛ marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o ye Kita Buguni Sikaso Segu San Mopti ani Baɲangara ni marabolo kofɔlen k'olu k'u sigi ni sanko ye bi tilegan in na walima sufɛ o la tilegan in na funteni boloda cogo ye ninnu ye an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Kayikaw ye olu ka funteni hakɛya bi jɔ degere 41 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 38 ye Sikasokaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degere 36 la Segu olu ta bɛ kɛ 38 ye Moptikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degere 40 na Tombouctou ka taa se Gao ma olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 44 ye fɛn min ye Kidalikaw ye olu ka funteni bi jɔ degere 44 na fɛn min ye Menaka ye olu ta bɛ kɛ 43 ye Tawudenikaw fɛ yen tilegan in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degere 47 la Bugunikaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Kucalakaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degere 34 na fɛn min Kitakaw ye olu ta bɛ kɛ 38 ye Ɲorokaw fɛ yen nɔ tilegan in na ka taa se Nara ma olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degere 42 la fɛn min Douanzan ye olu ta bɛ kɛ degere 40 ye Sankaw tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 37 ye Baɲangara olu ta bɛ kɛ 39 ye Joyilakaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya
o bi jɔ degere 37 la Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn kɔni tilegan in na funteni cogoyaw ye a bɛ ni jɔ degere 38 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 10 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 19 ni o sera wagati bolo da cogo in ye ka di aw ma bi tɛnɛ sɔgɔmada in na a kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw ka tɛnɛ tile journée kɔnɔna na an bɛ ala deli k'a ka bi tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu man tɔɔrɔ ma sisan a ye aw labɛn Amadu El Konare bɛna aw bisimila don kibaru ale kɛnɛ kan. O kunnafoni sanuma sɛgɛsɛgɛli o dɔrɔn de bɛ se ka maa kunna sirilen la wasa fɛn kɔni ye anw ka kunnafoni ɲininaw ye kunnafoni ɲininaw olu bɛ wulikajɔ sabati sanga ani wagati ka taa kunnafoni ɲini k'a sɛgɛsɛgɛ ka se ka na a lase aw ma min b'a to aw kunnasiri o bɛ ban sɔgɔmada na Amadu El Konare a bolo falen don kunnafoniw na honorable ne bɛ sira di ma. Tabarikala i y'a fɔ ten dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ manguwan kɛ gasoro ka to bɔ o bɛ di dɔ sigilen ma a bɛ ten tɔ dɔw bɛ wuli olu bɛ kibaruya ɲini fana tɔmɔ ta an b'i fo ka bɛɛ fo bɛɛ ka timinadiya la ɲɛmaayaso ani maa minnu bɛ nɛgɛw kunna bi n'o ye musobangana 2 Batɔma Kanɛ ka se Awa Tafili Ture bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ko bɛɛ k'i danse bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ bɛ sigi kɔkura waati min na saga 24 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan gili o bɛ ɲɔsɔnmugu o bɛ torodo kalifabugu jiburu la fɔ tamani ninnu bɛɛ lajɛlen ye bɛlɛdugu dugu ye minnu tariku ka jan kosɛbɛ a y'aw bisimila bi bakurubaw bɛna tali kɛ min ye badenya yɛrɛ nasaratigɛ la Guinée Bissau kaw ka jamana faama ni o ye Général Umaru Sissoco Embalo ale bɛ tile 3 taama kɛ an ka jamana kɔnɔna la minnu na taama in kɔrɔ kan don kosɛbɛ ani Colonel Assimi Goïta bisimilaliw kɔfɛ u ye kɛwale caman kɛ nin cogoya laban ninnu na Umaru Goïta ale bɛna nɛ don ni ɲɔgɔn cɛ bi sɔgɔmada in na ka fɛsɛfɛsɛ an ka ton kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la n'o bɔra yen fana politiki dakurunya kelen hali bi dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise sɛgɛsɛgɛ bɔra kumaw la pewu Bubu y'a kanu ka don URD la ka taa daminɛ a jujɔnya fan fɛ Jɛnɛ yen comité min bɛ yen k'a dɔn n'o ye yen section ye ko Bubu a donna URD kɔnɔna la ye kuma in ciyalen don bɔlɔlɔw sanfɛ kosɛbɛ nka lɛgɛsɛ don Bubu kɛra URD tɔnden ye an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na dugukolo ko warankatalen don jamana in kɔnɔ nka bolokɔni bɛ sin an ka jamana faama caman na u ka se ka dugukolo ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'a ta baju la waasa fili kana bɔ kumaw la min ye samasamali dɔ kumaw wulila bɔlɔlɔw sanfɛ tile 2 in na n'o bɛ tali kɛ dugukolo ko kuma na ɲɔsɔnmugu ale ni warala dugu ni ɲɔgɔn cɛ kunungo min ye an sera baju la mun bɛ ye ko in kana na an bɛna ɲɔsɔnmugu dugutigi a n'a ka duguden dɔw ni a dafɛ dugu maa dɔw lamɛn sugu dɔ jɔli ani borni turulen karili kumaw kan ani ko caman wɛrɛ nka u bɛ ka ko kɛ ɲɔsɔnmukaw ko tɛ kɛlɛfɛ u bɛ fɛ a ka kɛ badenya ye an bɛna kuma o ko in kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ nin ye an donkan ye hali n'o y'a sɔrɔ an bɛna maa politiki ko wɛrɛ la ni o ye ADP Maliba commune 5 kɔnɔ yen ko bɛ ɲini ka kɛ Kurabakɔrɔ ka ganko ye denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan commune 5 ani ka taa se a tɔ lapasabaw ma ka Cheikh Umaru Jalo n'o ye COD ale gɔlɔn ka bɔ secrétaire général ya la nka ale ma ka kumakan labanw fɔ sabula a fana ye barodala sigi kɛ a bɛ ka jalaki bolokɔni si ADP maa ɲɛmaa dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye tɔ président Yuba Ba ka se secrétaire général Maître Abdoulaye Sidibe an bɛna o conférence fana kibaruyaw sɔrɔ teliya la bakurubaw de ye nin ye bi du in dinɛ jɔakun daminɛ ye bi ye an sinsinbere bɛna kɛ ninnu ye bi ka aw kibaruya waati min na hakili la ni jɛmukan in kanuba cɛ n'a musow bɛɛ labɛnnen don dɔw bɛ arajo kɔrɔ dɔw bɛ tele kɔrɔ kuma a y'aw bisimila. Saga 27 dafara nɛgɛ 7 kan waati na an ka bangebaa bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la n'an bangebaa filaw k'u fo sɔgɔmada fɛ ni ka tila ka hali bi dugawu ɲini a bɛɛ lajɛlen fɛ maa min man di dan barika la a y'i da diɲɛ fɛ bɛɛ lajɛlen la k'an bangebaaw n'an bangebaa filaw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na an ka kibaruyaw bɛna tali kɛ fɛn fɔlɔ min na o ye an y'a fɔ ten tɔ min ye Mali ye jamana ye min ye badenya fanga ka bon ani kɛrɛfɛ jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni kabila lawale la Mali ka tariku ye fɛn minnu ye o nasaratigɛ dɔ la Guinée Bissau kaw ka jamana faama ni o ye Général Umaru Sissoco Embalo ale min y'a fira k'a fɔ ale ye maliden ye sabula ka a ban n'o y'a wolo bangebaa ye k'o bɛ bɔ Mali la
ale kɔni sigiyɔrɔ bɛnna Guinée Bissau ma. ale ye jamana kuntigi ye général doni waati na a y'a kanu waati min na Mali bɛ waati gɛlɛnw kɔnɔ a ko ale b'a mɔfilɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye bɛɛ kana jɛ ka ɲakili bere tɔrɔ Mali kun nka an ka gara Mali la an ka badenya siraw caman o min bɛ kɛ sababu ye ka Mali bɛ gɛlɛya min na hali bi hakilinaw ni bɔdigɛnaw bɛ se ka sabati cogo min na o kama Mali jamana faama colonel Assimi Goïta ale y'a kanu ka se ka dunan bisimila cogo kɔrɔ min bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka se ka o la kɔlɔsi k'a bila ni jamana ɲɛma Umaru Sisoko Embalo ye an ka jamana kɔnɔ u n'ale baara dako minnu tun b'u bolo u y'u su olu kan tile jɛnyana u bolo kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta min ye Umaru Koyita ale fana n'a ka jatalan tugura u kɔ mun bɔra kow kunfɔlɔw dɔw la an k'u lajɛ. Nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛnen ni miniti 15 ye jamana ɲɛma Assimi Goïta ale kɔni nana a ka don maaba kunbɛn ni o ye Guinée Bissau jamana ɲɛma ye musée national yɛrɛ da la. O tɛmɛnen kɔfɛ ni jamana ɲɛma fila in kɔni donna ka tasi bila kɛ an ka fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu tora kɛrɛdaga la ani ka taa se kɔlɔlɔ ye maa sɔrɔ ka sababu kɛ banbagaciw ka wale ye. O kɔfɛ i n'a fɔ baaraw bolodara cogo min na ni maa fila in kɔni ye munumunu kɛ musée kɔnɔna na walasa cogo min ka se k'u ɲɛda an ka laadalafɛn minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ani ka taa se sɛbɛnkɔrɔ minnu maralen bɛ musée kɔnɔna na. O yɔrɔ yɛrɛ la jamana ɲɛma Assimi Goïta ale kɔni y'an ganiya ka bonya dɔ ta ka ɲɛsin a ka don maaba ma ni o ye Umaru Sisoko Embalo ye Guinée jamana ɲɛma. Musée national baaraw tɛmɛnen kɔfɛ ni maaba ninnu kɔni kun da kuluba kan yɔrɔ min yɛrɛ la ni jamana ɲɛma fila in ye kumaw kɛ cogo min na an ka jamana fila in bɛ se ka baaraw bila sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen yiriwa ka taa se gɛlɛya minnu bɛ an ka dugu kɔnɔnaw la politikiko gɛlɛyaw fo ka taa se lakana gɛlɛya min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna na kabi san 2012 waatiw. An bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ Guinée Bissau jamana ɲɛma ni o ye général Umaru Sisoko Embalo ye ni ye ale ka nago filanan ye Mali jamana kɔnɔ kalo 10 kɔnɔna na fɔlɔ yɛrɛ ni o kɛra septembre kalo san 2020 ni o yɛrɛ bɛnna jamana ɲɛma kɔrɔ bandaw ale ka sigili baaraw ma. Umaru Koyita ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye politiki nasiratigɛ la an y'a fɔ ten tɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise a kɔni to ala ko sɛbɛkɔrɔ maana nin waati laban ninnu na jamana kɔnɔ a ma sɔrɔ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ dafiri waati min na ale de tun ye minisiri ɲɛma ye bolokɔni sɛbɛkɔrɔ sina maa min na ni k'a dɔ ko dɔw kɔni gwɛlɛyali koɲɛw ye kɔni kɛmɛ sababu ye ka mangoya ji bɔ a ka maa dɔw ka jate la min ye k'a dɔ nin waati laban ninnu fana na faga cɛmancɛ fanga kunfɔlɔ kun ye jalaki dɔw ta ka ɲɛsin u ma n'o ye fanga dafirikow ye ka fara nin bɛɛ kan maa minnu ye lakɔli karamɔgɔw ye waati gɛlɛyara kosɛbɛ Bubu ka waati la o kɔni dansaki ɲɔgɔnna fana bɛ lakɔli karamɔgɔw ni Bubu cɛ kuma ka ca a kun ka kɔrɔfɔw la a ka tɔngo ale tun tɛ tɔn na nka a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na a kanuna Bubu Sise fɛ ka don IRD la o kɔni kibaruyaw dira conférence de section min kɛra IRD bolofara min bɛ Jɛnɛkaw fɛ yen Tɔnbɔkutu mara la olu kɔni ye u ka conférence senfɛ jatew y'a jira k'a fɔ Bubu sugantira ka kɛ IRD section maa min ka hakilinaw ɲɛsinnen don musaka kow kun ka kɔrɔfɔw ma Bubu kɛra o ye dakurunya kelen k'a jira k'a fɔ Bubu ka IRD ko latigɛra tɔnden minnu bɛ IRD kɔnɔ kabi san bayirika ni olu bɛ kalataw ni min ye k'a dɔ tɔ la ɲɛnamayali o lapasali koɲɛw la k'olu ka hakɛw ni Bubu ka hakɛ bɛɛ lajɛrɛlen kɔni kɛra kelen ye an bɛ waati min na i ko bi hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ ale kɔni nana waati laban ninnu na kɔni ko maakura ko t'a la n'i donna tɔ la tɔ sariyaw n'a tabiyaw ni makamaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Bubu ka ko in hali ni maa caman bɛ k'a lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye nka siga tɛ min kɔni na jamanaden dɔ donna jamana ka tɔ dɔ la i n'a fɔ u ka maa dɔw yɛrɛ ye a sɛmɛntiya cogo ya min na n'an bɔra yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa ɲɔsɔnmugukaw olu fɛ yen k'aw ladɔnniya k'a fɔ dugukolo ko gɛlɛya dɔ bɛ yen waati ninnu na dugukolo ko min bɛ tali kɛ dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ ko ɲɔsɔnmugu ale kɔni ye kɛnɛ minnu b'a bolo dugutigilakaw ka fɔ la o kɔni ye yɔrɔ dɔ di jɛkulu dɔ ma n'a bɛ wele ko commission o min bɛ u ka nin yɔrɔ kofɔta ninnu nɔkan dugu kurukara bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛyaw lafasa bɛlɛdugu yɛrɛ kɔnɔna la ni gɛlɛyaw nana kuma sigiyɔrɔ ditɔ o ma u y'a kanu ka se ka yɔrɔ min di dugu dɔ bɛ yen n'o ye warala ye o bɛɛ bɛ ɲɔsɔnmugu mara fɛ k'olu kɔni y'u ka nisɔngoya jira ni o yɔrɔ nin dili ye min kama yɛrɛ bɔrɔni minnu turula waasa ni maa ninnu bɛ se k'o kɛ siège ye n'o ye jabala ye ko u taara o kɔni kari-kari ni u sago n'u dɔgɔn ye ka taa ni u yɛrɛ ye
dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ o kɛra disigosi ko ye o dugulaman ninnu bolo min kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ o kɛwalew kɔni samasamaliw barika bonyana an bɛna se ale ma sɔɔni k'o kumakanw jira aw la nka yanni o cɛ an y'a fɔ ten politiki gafe kɔnɔ kiri ni wɔyɔ bɛ ADP Maliba ale kɔnɔna la Bamako commune 5 kɔnɔ min kɛlen don ɲɔgɔn faamubaliya ye sabula u ka jɛkulu maaw kɔni y'a kanu ka se ka tɔgɔ kɔni ɲɛmaa bolo fara falen yen nɔ secrétaire général n'o ye Cheikh Umaru Jalo k'a ma COD a don ni bi cɛ COD yɛrɛ ye kunnafoni di baro dɔ sigi ka ɲɛfɔliw k'a ko ɲɛw kan na Zenab Cero tun b'o kɛnɛ kan an k'o lajɛ. Ni kunnafoni kɛnɛ min sigira sen kan Cheikh Umaru Jalo fɛ a kun de ye ka ɲɛfɔli kɛ parti ADP Maliba kɔnɔna bɛ lahalaya mun na sisan ani u ka bolofara duurunan min n'a bɛ commune 5 kɔnɔ ni ale yɛrɛ ye o ɲɛmaa ye o cili la parti ɲɛmaa dɔw fɛ a ka fɔ la u ka nin bolofara duurunan in cili o bɛ parti ka sariya sɛbɛnfuraw sɔsɔ. N y'a mɛn bɔlɔlɔ de sanfɛ k'a fɔ ko an ka parti ɲɛmɔgɔyaso a ye maaw ci ka taa commune 5 kɔnɔna la ka section mun sigilen bɛ yen nɔ k'o ci ka kuma in jɛya bɛɛ ma ka yira k'a fɔ nin kɛra cogo min na nin t'a kɛcogo ye wa ka yira fana n dulonnen tɛ section ɲɛmɔgɔya la dɛ nka n bɛ fɛ dɔrɔn parti sɛbɛnw ka bato donc n y'a ye k'a fɔ an ka parti ɲɛmɔgɔyaso la a président du comité exécutif n'o ye Yuba Ba ye a n'a secrétaire général n'o ye Abdoulaye Sidibe ye u baarada ye de ka parti sɛbɛnw sɔsɔ waati bɛɛ. Cheikh Umaru Jalo y'a yira k'a fɔ k'u ka nin bolofara duurunan in cili ko o sababuya bɔra u ka ɲɔgɔnye ba dɔ la ɲɔgɔnye min n'a sigira sen kan jɛkulu fɛ ni an ko a ma ko kokura ni ale yɛrɛ ye o ɲɛmaa ye. Kokura o ye jɛkulu de ye an ye min sigi a bɛ san 4 jate bɔ. Jɛkulu mun don a sigilen bɛ jamana marako ɲuman ani changement de mentalité de ɲinini kama n ka kokura tɔndenw y'a ɲini fɛ n ye palais mun sara ka ban olu ka se ka taga o palais kelen kɔnɔna la k'u ka activité kɛ ayiwa o fana b'u jɔrɔ parce que a ti kɛla parti tɔgɔ la maa si ɲɛda t'a ɲɛfɛ fo ne ka welekan. Kokura tɛ parti politique ye kokura ye association de ye. Cheikh Umaru Jalo y'a yira k'a fɔ k'a cɛsirilen don halisa commune 5 koɲɛ baaraw la wa k'a b'a laɲini mɔgɔ minnu sen bɛ nin ko in na u k'a lajɛya ni parti ka sariya sɛbɛnfuraw labatoni ye. Tabarikala a ko kɔni filɛ nin ye a min ma bɔ a ko la nka min ye a gwɛlɛyalen don commune 5 kɔnɔ nin waati ninnu na yan'an ka taa ɲɛfɛ min ye an bɛ segin ka taa jɛnɛ an y'a fɔ aw ɲɛna k'o k'a fɔ bubu ale donna yɛrɛ kɔnɔna la filiw nana an ko jɛnɛ bɛ Tɔnbɔkutu jɛnɛ bɛ Mopti ale marabolo fɛ ko hakɛto ɲini maaw k'o faamu jɛnɛ Mopti ale mara dugu dɔ ye sisan an bɛ taa Bɛlɛdugukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ɲɔsɔmugu waralakaw kɔni k'olu taara Ɲɔsɔmugu dugutigi ka kɛnɛ dilen ka taa a yɛrɛ ka dugukolo kan k'u taara o bɔrɔniw bɔ ni k'o fili a kɛra samasamali ye min ye Ɲɔsɔmugukaw ye a ko kɛ ni bonya ye ka wele kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ nka o bɛɛ la ko lamɛnli ma kɛ min ye dugutigi y'a jira n'a ka dugudenw y'a kanu jamana bɛ sariya jamana de la ka se ka taa ko ɲɛfɔ yɔrɔw la n'o y'an ka fangabulon maaw ye waasa u ka se ka kuma u baden dugu waralakaw fɛ nin ko in kana kɛ samasamali ye ko nka o bɛɛ n'a ta ko waralakaw panna fanga kuma k'a kunna i n'a fɔ cɛkɔrɔbaw ye sereyalu di an ma cogoya min na a ko kɛra cogo di nin yɔrɔ in n'o ye sugu jɔ ko kuma ye ko waralakaw k'u bɛ sugu jɔ jakusa sirada yɔrɔ dɔ la yɔrɔ in bɛ Ɲɔsɔmugu dugukolo kan na an ye Ɲɔsɔmugu dugutigi min bɛ nin waati in na n'o ye Wa Konare ale ka ɲɛfɔli kan ɲɛ a ko kan an k'a lamɛn. O commission kelen u ko gile a n'u mɔ a don an b'a ɲini fɛ ka yɔrɔ d'a ma an bɛna o k'an ka chaise ye an ka commission bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na n'an bɛ wele kɛ n'an bɛ fɛn min labɛn an tɛ dugu kelen maa ye a bɛ se ka yɔrɔ d'a ma an bɛ se ka yɛlɛ an ka commission chaise ye a lajɛ yɔrɔ n'a bɛ se a nana ta olu ko wa o doni bɛ e kun n'a fɔra an ka yɔrɔ di gili yɔrɔ kɔrɔba don an bɛ Bagbede don nka yan tɛ sirada la dɛ yan bɛ Toro dɔɔnin o ka ɲi yɔrɔ min na o ye e fɛla ye n'o ye Ɲɔsɔmugu ye e k'o lajɛ ko commission mɔgɔw ma a bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ
u k'o bɛ sirada fɛ a bɛ sirada yɔrɔ jumɛn fɛ a filɛ Jarabugu koloni jiginyɔrɔ la wala sira fara la u k'o bɛ yen fɛ n ko n'a bɛ yen fɛ a ye yen nɔ k'a ka commission baarakɛyɔrɔ ye a bɛ yɔrɔ hakɛ min fɛ a k'o fɔ a y'o suma n ma papiye dilan ka d'a ma sanni feere t'a rɔ foyi t'a rɔ a ka baarakɛyɔrɔ don bɛ yɔrɔ min fɛ u y'o suma ka u ka borne don yen yadɔ n'i y'a yɔrɔ di mɔgɔ ma sani a kana a kɛ so ye sani a kana a baara daminɛ a bɛ borne don a rɔ a ka dɔn k'a fɔ tigi bɛ yɔrɔ la o borne nin warlakaw ni Zabuko y'a borne don ne ye u ko an jira ka ne mɔ borne minnu bɛ sirada la yen wala sira fara la yen yali borne kɔni bɛ fɛn dɔ rɔ wa n ko borne min bɛ sirada la Zabugu sira la yen nin bɛ fɛn kɛla mɔ ne de y'a di commission mɔgɔw ma u bɛna k'u ka tɔnsigiyɔrɔ ye nka borne ninnu n y'u di dugukolo min kan ne ta don dɛ ma taa di Zabugu dugukolo ma taa di wari la n y'a di n ka kungokolo la n ka mɔgɔw ma wa a bɛ ne ka dugukolo kan a bɛ Zabugu dugukolo tɛ wari la dugukolo tɛ n y'a di olu ma a ma feere o ma dɛ n y'a d'u ma u bɛ na k'u ka tɔnsigiyɔrɔ ye o fɔlen ta ma bila Forobamugu la Umaru wulila ka na borne kari k'a bɛɛ kari-kari ka taa yira ne yɛrɛ ka sigida la mun na Jarabugu mɔgɔw k'u y'a borne minnu don k'u y'a kari-kari i nana ɲininka n ko n b'a kalama n y'a di nin kama n y'a di n ka so n ka dugukolo kan fama ne wulila ka t'o kari-kari borne kari-kari kun filɛ dɛ n'a y'a borne kari-kari n k'o tigi ni so tigi o ye eaux et forêts ye n sera eaux et forêts ma n ko tiɲɛna ne ka borne dɔ bɛ yen a kari-kari la dɛ k'a yɔrɔ tigɛ ne dun kun y'a di commission mɔgɔw ma n y'a fɔ u ye ka laban ka taa fɔ maire ye ka laban ka taa fɔ commandant ye o jɛkulu saba bɛɛ sigilen bɛ ne ka dugukolo kan u nana ne ka dugukolo sɔrɔ yen nka to bɛ bɔlɔ la bɔlɔ bɛ fɛn na dɛ n'u nana ka na borne kari n taara fɔ faamaw ye u ye se min na k'o kɛ n'olu bɛɛ tiɲɛna fanga dɔ tɛ dɔɔnin sanjɛ de n taara fɔ faamaw ye sanfɛ jujulakaw ye u ko i ka borne kari la n ko n ka borne kari la jɛnɛ y'a kari n ko Umaru y'a kari nka n y'a mɔgɔ ci ka taa a fɔra ko Umaru tɛ ko biɲɛ don donc fanga ya min fɔ a y'a min kɛ ne tɛna na don bɛɛ rɔ kuma ye to de ye nka dugukolo tigiya don fɛn dira di cogo min na o k'a fɔ mɔgɔw k'o si dɔn min ye k'a dɔn k'a fɔ wa konare ɲɔsɔnmugu dugutigi ale ka ɲɛfɔli dɔw tun ye nin ye ko in bɛɛ lajɛrɛlen nɛn donna la k'a bɛɛ lajɛrɛlen fisɛfisɛ hakili la kɛlɛ bɛ sugujɔ cogoya min nɔfɛ o fagama dɔ ye nin ye jugilakaw kɔni k'olu tun y'a ɲini warilakaw fɛ u ka maa si kana se dugukolo in na fɔlɔ yanni kiriw ka ɲɛnabɔ nka o bɛɛ kɔfɛ ko
waralakaw taara sugu jɔ i n'a fɔ kibaruyaw sɔrɔla ɲɔnsɔnmugu maa dɔw fɛ cogoya min na nka o de kama min ye maa 8 ɲɔgɔnna juju kɔni ye sariya tigilamaw ye tɛgɛ da olu kan k'olu don kaso la nka an bɛ waati min na sikafɔw ni kuma dɔw kɛra olu labilala fɔlɔ liberté provisoire la ko in kɔni bɛ ta nka an ye cɛkɔrɔba wɛrɛw fana ka kumakan dɔw sɔrɔ kɛnɛ in kan u ka ɲɛfɔli dɔw k'an ye ko in kan olu caman y'u ka dusumakasa yira nka u bɛɛ ko u b'a ɲini u baden dugu fɛ u tɛ kɛlɛ fɛ kabi lawale tarikuw dɔnnen don dugu sigicogo ni yɔrɔ minnu ye maa minnu ta ye hali ni y'a sɔrɔ dugukolo jamana bɛɛ lajɛlen bɛ jamana maa ɲɛmaw ka bila la nka jamana ka tabiyaw bɛ yen n'o ye dugutigilakaw ni laadatigiw ka yɔrɔ kow ye o kama cɛkɔrɔba dɔw ye dɔw f'an ye ko in kan an k'o lamɛn teliya la. donc o kɛra ne ka dugukolo kan o mana taa k'o dugukolo min to yen o y'o tigi ta ye dɛ n'a fɔra k'o bɛ kɛ maa wɛrɛ ta ye o bɛ kɛ cogo di biladugu kɛlɛ de kɛra ne ka dugukolo kan o taara ka ne ka dugukolo to yen ka se o dugukolo kɛ maa wɛrɛ ta ye o de bɛ kɛ cogo di. dugukolo ko pam na nin ye dugukolo ko kɛra mobili ko de ye pasase ma wuli kɛ la mobili sofɛrikɛ ma wuli kɛ la mobili mɛ tigɛ sigi tigi wɛrɛ tɛ yen fo n'o tigi ko e ta y'o ye a o kuma ka gɛlɛn dɛ saka aw bɛ ka mɔgɔw filɔ ka u bila de n'i ye kojugu kɛtɔ ye maa la k'i k'a ni hakili ta a kɛ n di la de sinon ne kɛr'i la hakili tɛ o cɛ dɔ ko ten ko muso ko k'i hakili sigi ko alimami ko jɔ ko ne bɛ taa se ta fɛ bi ko ne ko n b'o fɔ o tɛ ni ɲɔgɔnna ye de e ka taa biɲɛ turu maa na k'i hakili sigi ou bien k'i a lɔmina a digi n da la o hali bi a ye taa fɛ a ye mɔgɔw ladi bien k'i se mɔrɔ bien ka i man ka suma ma si kana kɛlɛ kɛ a bɛ wolo min na n'a ye o dugukolo ko bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ mɔgɔ ma sumalen fɔ ou bien k'a sumalen ko kɛ i ta y'a ɲagama ye nka ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ don tariku rɔ bi ko n bɛ tariku gosi tamaninkaw bɛ yan ka ban mais a ye ɲin dɔ a da n'a ma ɲin dɔ a da nin m'a dan wa an sigin bɛ k'a filɛ dɛ a ma ja an n'a musomɔgɔw fo k'u barika da n'a ma ja fana an b'ale de bɛna sugu in jɔ an b'ale bɛ segin ɔ a ye fara ɲɔgɔn kan a ka jɛ ka kuma a ka ɲɔgɔn minɛ. dɔw bɛ yan n'u ye warila sigi u b'o dɔn an kɔni bulon mɔna na ko tamani a ye nɔngɔn sigi warila bɔra nɔngɔn u bɔra nɔngɔn ka na anw sɔrɔ durakɔ cogoya min na an tɛna don tariku bɛɛ la nka anw y'u sigi u ma bɔ bɛɛ na nɔngɔn n y'a ko tariku an bɛ se k'a bɛɛ fɔ u bɔra cogoya min na ka sigi ye ka na u kɛlifa don anw na durakɔ u y'u kɛlifa don durakɔ la an ye sigiyɔrɔ d'u ma sigiyɔrɔ di ma an ɲa u kan k'an bɛɛ ma an balimamuso dɔ d'u ma ko k'u ma danna makɔrɔ ye balimamuso d'u ma k'an ka jɛ ka sigi an t'a janfa tiɲɛni kɛra ye u y'u siɲɛ u si kana si janfa o fɛn bɛ anw bolo yen nka u nana cogo min na u k'u ma ko n'a ko an ka sigi an bɛ sigiyɔrɔ d'an ma anw kuru tɛmɛ yɔrɔ min na n'o ye warala ye kalankaw kuru tɛmɛ yen an sigiyɔrɔ fɔlɔ o tɔgɔ ko filokobugu an b'a sigi o tomo rɔ donc waralakaw de sigira dugu la wara tɛ dugukolotige yan dɛ durako ni nɔnsɔnmugu jɔ ni kɔrɔ denw ye an bɛɛ kelen an tɛ kalan ka ko la mais ko in ma kan ka ɲɛfɔ cogo min na n'a ma fɔ ten a tɛ faamuya aw fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ de ye kelen ye kalan ka ko tɛ nin ye dɛ mais ka waralakaw nacogo fɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ y'a fɔ aw ye ko nɔngɔn y'a warala sigi tiɲɛ tɛ ko durakaw ko ten anw de y'u sigi u jokolotigi tɛ yen u ma masaya kɛ fana wa u b'an ka mara kɔnɔ kabi jamanatigiw waati an y'u mara ka sigiyɔrɔ d'u ma o tuma ni ɲininkali kɛra durakɔta fa fɛ n bɛ n da se o yɔrɔ ma. tabarikala min ye k'a dɔn cɛkɔrɔba dɔw ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye nin ko in kɔni bɛ ɲɔsɔnmugu nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ fanga tigilamaw kɔni bɛ ka ko in jateminɛ cogo ɲuman na nka gɛlɛya wɛrɛ min bɛ nin yɔrɔ kofɔta maa ninnu kan o ye k'a fɔ kɔjalanda
tɔgɔlandali histoire min bɛ yen ko sɛbɛn dɔ fana bɔra conseil des ministres fɛ waati tɛmɛnenw na k'a jira k'a fɔ kɔjalanda ko kɛra patrimoine culturel national ye n'o ye jamana yɛrɛ ka yɔrɔ sahalenw ye tabiya nasiratigɛw la ko nka o fana kɛlen gɛlɛya dɔ ye sabula a fɔra ko lɛkitari 5,000 ani lɛkitari 291 ko sɛbɛn de bɔlen ko o bɛɛ lajɛlen ye kɔjalanda ka kɛlen ye i k'a dɔn patrimoine culturel o fana kɛlen don gɛlɛya sabula maa dɔw ko u ma ban patrimoine ko ma a ka di u ye o patrimoine ko ka kɛ tɔgɔfɛnba ye ko nka hakɛ fiyɛfiyɛ min taara ko bɛ ka u ka sɛnɛkɛ dugukolo bɛɛ lajɛlen kɔni o kama u ye ɲinini kɛ jamana faama ɲɛmaw fɛ walasa bɛlɛdugukaw bɛ se ka cikɛ dugukolo sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ko ye mun bɛ nin ko kɔrɔ nka sugujɔ ko in warala ka taa bɔrɔni bɔ o de ye tabila forobamugu la i n'a fɔ dugutigi b'a fɔ cogo min na o kuma ka wele da kɛ jamana faamaw n'u tulo b'an na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulikoro mara maa ɲɛmaw gouverneur ka jama u ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa Kolokani ni mara in na Ɲɔsɔmugu waasa nin ko in bɛ se ka datugu sisan waati janfara kosɛbɛ sama 48 Fanta Tumota an bɛ a bila yan fɔlɔ. N'an bɔra Ɲɔsɔnbugu ni sanga kɔnɔna la o min yɛrɛ bɛ don kibaru ta ko fɔlɔ datugu an bɛ segin ka na Bamako kɔnɔ bi ye tɛnɛ dɔgɔkun daminɛ bi ye bɛɛ b'a dɔn wulikajɔw ka ca o don kofɔlen ninnu na o la taa ni ka segin bɛ cogo di an ka sira kanaw la siraba yɛrɛ bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la sabula an bɛ samiya kɔnɔna la déjà ani Anazɛri ye kuma minnu fɔ bilasiralikanw na aw ni Sori Ibrahim Jalo bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kani ka yamaruya kɔnɔ.